يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله العظيم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تبي لا جبا وموفون إسلامك فولين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا جمكان حكمو كنا لا نوي جمعة خطبة مي جمكان ناس لينو شرف لا تبي لا نبي ولي كسي أنا جمعة الماميوما كتوغا خطبة نفمونتا kana a yɛrɛkɛ jabarani sanfɛ walasa diɲɛma bɛ se ka nafa sɔrɔ ni a ye cogoya min na. Juma tɛmɛlen n'o bɛnna otukalo tile 24 ma Shirifila TV tun bɛ Torokɔrɔbugu juma misiri fɔlɔ la. An ka alimami al-imam Muhammad Musa Jallo ale ye khutuba nafamanba kɛ an ye a don. Khutuba in tun bɛ bolila fɛn min kan o ye ka kuranɛ kalan su ye a nafa seli su ma. An ye min sɔrɔ o khutuba in na an ka jɛ k'o lamɛn. كسرك جمسلي تقالا. الحمد لله رب العالمين نحمده على إحسانه ونشكره على توفيقه وامتنانه ونشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه ونشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان ما تعاقب الليل والنهار. أما الإسلام أما الله سبحانه وتعالى تنوكا بركة على يسيتجي على يكرتتجي على يبنيتجي أما أندو أكا كليفة لا أتاكا جونيما كليفة جونيما منكو أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الحمد لله أنا بي ولندا obina boli ni adamaden sara yali ni duwawu kɛri ye a duwawu walima kuranɛ kalani ye a nafa bɛ s'i ma wa ka da ka kuma cayara nin waati laban na k'an bɛ saraka bɔ minnu kɛ an ka su ye ko tiyatiri bɔ don. Allahu akbar. Silamɛ n'a silamɛ ɲɔgɔn a bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ mɛ maa minnu bɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ka kuranɛ kalan walma ka seli alakira Muhammad ka sallallahu alaihi wasallam silamɛ dɔ k'i sigi k'o lagosi k'a fɔ k'o ye tiyatiribɔ ye a hakilila ma da la ni silamɛw cɛ gɛlɛya k'an ka so hakɛ ma dɛ. I ni silamɛw ɲɔgɔn a kana kɛ hakilina kelen na mɛ k'a fɔ u ka kuranɛ kalan ma k'o ye tiyatiribɔ ye ni silamɛ min y'i sigi k'i miiri i b'a dɔn i bɛ nin kuma fɔ waati min na i ni shetani de ka surun ɲɔgɔn na i ni hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ. Kadakan adamaden Allah subhanahu wa ta'ala bo kangarda anye an an kolosi la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna khayran minhun. Ma kana yele bona ke islamé jama kana yele bona ke islamé jamala a dola ibe yele bona ke mamunu nani ko sege segara iba soro ulu ne uboy in ala ko la ubini tiɲɛ cɛ dɛ. Muso jama kana yele bona ke muso jama la a dɔ la a bɛ yele bona ke minnu na u bɛ min kan o ye sawaba ye o ye kisɛ ye ka tɛmɛ aw ta kan dɛ. Silamɛya depuis a kunu fo k'a se bi ma a dɔnnikɛlaw bɛnnen don a kan k'a fɔ kuranɛ kalanni kaburu la kuranɛ kalan maaw bɔlen kaburu la k'a fɔ fɛn ɲuman don a nafa bɛ se su ma wa ɲɛnɛmanw yɛrɛ a nafa bɛ se olu ma. Ka kalan kɛ k'a fɔ an ka baraji se n ka furew ma o ye fɛn ye min tɛ kura ye diinɛ la. Ni maa min b'o dalilu ɲini i tɛ taa yɔrɔ jan i bɛ Bukhari yɛrɛ lajɛ n'aw ko a dalen tɛ kitabu wɛrɛ la ni Bukhari tɛ i bɛ Bukhari yɛrɛ lajɛ Alakira y'a fɔli min kɛ an ba Ayisa ye u tun bɛ
tuma min na u bɛ saya ko kuma la n'a y'a sɔrɔ ne de pere bɛ sa e ɲɛ walima e pere de bɛ sa i ɲɛ alakira ko sallallahu alaihi wa sallama Aisha n kɔni bɛ min dɔn n'a kun kɛra k'e de bɛ fatu ne ɲɛ wallahi n'i fatura ne kun na Ala deli ko Ala ka yafi ma n kun na dugawu k'i ye kala bɛ turu kuma min na yan o ye alakira sallallahu alaihi wa sallama diinɛ jiginna ale min kan Ala n'ale min bɛ kuma n'a tɛ fili n'a tɛ kuma n'a ni dunge ye o alakira ba in ko ni Aisha kun sara ale ɲɛ k'a kun na Ala deli ko Ala ka yafa ma k'a kun ale yɛrɛ kun na dugawu kɛ an ba Aisha ye donc o b'a yira k'a fɔ ka dugawu kɛ mɔgɔ ye o ye fɛn ye min ye alakira yɛrɛ ka ko ye sallallahu alaihi wa sallam dugawu in mana kɛ cogo o cogo sa k'a baraji lase Ala an bɛ nin min kɛ an b'a dabɔla de a hinɛ ka se an ka furew ma Allahu subhanahu wa ta'ala siga tɛ a la a b'o hinɛ lase an bɔra an tun bɛ hiji baara de la sisan hijidenw i b'a sɔrɔ dɔ taara hiji la ale ka hiji a tɛ k'a k'a yɛrɛ ye abada a bɛ ka hiji kɛ maa dɔ de ye i n'a fɔ alakira de yɛrɛ y'o confirmer sallallahu alaihi wa sallam a ye maa dɔ ye o bɛ ka a fɔ labbayika an shuburuma ne bɛ ka labbayika fɔ shuburuma i ye alakira ko yali shuburuma ye jɔn ye a ko n balima dɔ don silamɛya la ale fatura Ala ma hiji nɔgɔya ye n bɛ ka hiji k'o ye alakira ko a ma a ko hujja an nafsika summa an shuburuma n'i bɛ fɛ ka hiji maa ye a sharti fɔlɔ ye a k'a sɔrɔ e yɛrɛ y'i ka farida kɛ fɔlɔ o tuma la n'i y'o kɛ i bɛ sɔrɔ k'i ka hiji kɛ maa ye n'a bɛ daga maa ka hiji kɛ k'o hinɛ lase dɔ ma o bɛ kaburu kɔnɔ o dalen mɛlɛkɛw ka taa fɔ o ma ko laji n'a yɛrɛ k'u ma ne ma deli ka taa makan dɛ a b'a fɔ i karisa i dɔgɔkɛ walima i den o ye wari sɔrɔ i salen kɔfɛ o ye maa sara k'o ka hiji i tɔgɔ la o de hijila i tɔgɔ la o hiji galon o de nana d'i ma f'i kaburu kɔnɔ yan ni maa bɛ se ka hiji kɛ k'a hinɛ ka se maa ma maa tɛ se ka kuranɛ kalan k'o hinɛ ka se maa ma hakili jumɛn bɛ sɔn o ma an bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala deli Ala kana an hakiliw fiyɛ ni hakili fiyɛna ka ban a tɛ faamuyali kɛ o tuma la dɔnnikɛla fanba bɛ min kan o de ye nin ye dɔnnikɛlaw u y'u ka dalilu kɛ mun ye k'a fɔ ko duwawu bɛ se furew ma Allahu subhanahu wa ta'ala ale yɛrɛ y'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ a ko maa minnu bɛ na muhajirinaw ni ansaruw kɔfɛ olu b'a fɔ u ka kumakanw na u b'a fɔ u ka duwawuw la rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman ne kuranɛ yɛrɛ kumakan ye maa minnu bɛ na muhajirinaw ni ansaruw kɔfɛ olu bɛ kɛ maa ŋaniya ɲuman ye u bɛ duwawu de kɛ su ni tile silamɛw minnu tɛmɛna u ɲɛ u b'a fɔ Ala ni anw ka jibi tile in tɛ anw de ko anw faw tun ye mushriku ye k'olu sara ko tawhidu kun ma dɔn ko anw de ye tawhidu dɔn bi sinon Ala ko maa ɲuman minnu bɛ na olu ka maa ɲuman minnu tɛmɛna u ka maa fɔlɔw minnu tɛmɛna u bɛ maa fɔlɔ ninnu tanu u b'a fɔ Ala hinɛ maaw la maa minnu kɔnna maa minnu kɛra silamɛ ye ka kɔn anw ɲɛ maa minnu kɛra mumini ye ka kɔn anw ɲɛ o tuma la Ala i kana bɛsɛgɔniya don anw dusukun na ka taa maaw ma maa minnu ye mumini ye nin de ye kuranɛ ka dalilu ye k'a fɔ ko maa bɛ se ka duwawu kɛ i silamɛɲɔgɔn ye dalilu minnu bɛ nin ko ninnu na a tɛ ban alakira sallallahu alaihi wa sallam a b'a fɔ a ka hadisa ba la a b'a fɔ Ala yafa baqiyu kaburudon suw ma alakira baqiyu kaburudon su n'o ye Madina alakira ka misiri kɛrɛfɛ alakira ka misiri ɲɛsinnen don kaburudon min ma ni maaw bɛ hiji la n'an bɛ don k'a ziyara alakira ba o kaburudon t'a tɔgɔ ma Ala su minnu bɛ yen yafa u ma ni duwawu tɛ nafa ɲɛ su ye hakili la alakira kun tɛ n'i yɛrɛ sɛgɛn a fɔli la o de la Tabarani y'a lakali k'a minɛ Abdurrahman ibn al-Ala ale y'a minɛ lajilaji la o y'a minɛ a fa la o ko fa y'a fɔ den ye a ko n den ni ne sara i kan ka kaburudennin sin n'i ye kaburudennin sin i k'a sin koɲuman
i ka ne don a kɔnɔ n'i ye n da kɔnɔ n datɔla i k'a fɔ ko bisimila wa ala millati rasulillah n bɛna n fa da ni ala tɔgɔ ye n bɛna da ni ala kira ka dali cogo ye ala kira yamaruya kɛ ko a dali to cogoya min na ala kira ka sira n bɛna da n'o ye sallallahu alaihi wasallam a ko n'o kɛra i bɛ bɔgɔ kɛ n kan dɔɔni dɔɔni i bɛ bɔgɔ kɛ n kan dɔɔni dɔɔni n'o kɛra n'i ye bɔgɔ kɛ n kan ka ban ni kaburu datugura k'a dafa o kuma la i ka suratul baqara a daminɛ alif lam mim zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun i k'o kalan a laban n'o ye amana rasulu ye i k'o fana kalan ka d'a kan ne y'a mɛn ne ye alakira muhammad mɛn sallallahu alaihi wasallama a b'o kuma fɔ o ye alakira ka taabolo ye sallallahu alaihi wasallam donc nin de ye an ka sira ye an y'an ka maakɔrɔbaw sɔrɔ sira min kan ni dalilu b'u fana bolo a la i n'a fɔ a bɛ mu'jamul kabir kɔnɔ tabarani ka lakalili la tugun k'a minɛna abdullahi ibn umar ma allahu taala ka jɛnba n'a fa ma a ko n y'a mɛn alakira muhammadu b'a fɔ a ko n'a ka maa sara a kana mara k'a dama tɛmɛ a ye teliya a ka taa don a kaburu kɔnɔ n'a y'a ladon a kunkolo yɔrɔ la a ka fatiya kalan ye a sen yɔrɔ la a ka bakara laban n'o ye amana rasulu ye a k'o kalan ye nin kuma in ni maa min bɛ fɛ k'a ɲini ibnu hajar al-asqalani ale de nana n'a ye bukhari ka sharha la tabarani fana y'a lakali k'a fɔ k'a ka cɛw minnu ye kuma nin fɔ ko cɛ kɛnɛmanw don donc silamɛw siga tɛ min na o de ye k'a fɔ ka duwawu kɛ suw ye o de ye hɛrɛ ye ka duwawu kɛ suw ye o de ye alakira ka taabolo ye sallallahu alaihi wasallam alimamibaw ɲininkara imam ahmad a ɲininkala parce que ale ka ko daminɛ la a kun ko ka kuranɛ kalan su kunna k'o ye bid'a ye mais a tɔɲɔgɔnw tilala k'a ɲininka a ko fɛn don fɛn min n'a bɛ bɛn o tuma la kuranɛ ye alahu taala ka fɛn senuman ye n'a kalanna su ye a nafa de bɛ se su ma a hinɛ de bɛ se su ma a barika de bɛ se su ma ni maaw selila alakira ka sallallahu alaihi wasallama k'a ɲini alahu subhanahu wa taala fɛ k'a ka hinɛ se su ma alahu subhanahu wa taala ye masa ye min ka hinɛ ka bon a b'a fure a b'a hinɛ se su ma su bɛ nafa sɔrɔ a la o tuma la an bɛ alahu subhanahu wa taala deli riwaya wɛrɛw b'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ cɛ dɔ bɛ yen ale ye alakira ka kumakan dira a ma k'a fɔ ni maa min n'i ye kuranɛ kalan ko la ko min ka gɛlɛn ko hali ni ko in ka kan ka kulu de wuli ka bɔ a pilasi la k'a bɛ se ka kulu wuli ka bɔ a pilasi la bi maana hali n'i ye kuranɛ kalan ko gɛlɛnna a kalanna maa min ye a tigilama kuma dɔ la a ka kow ka ca kuranɛ maa b'i jigi d'a kan k'a fɔ ko kuranɛ nafa o kuma la k'o bɛ se fure ma o kuma la an bɛ alahu subhanahu wa taala deli kalan min bɛ kɛ an ka furew ye ya rabbi ala k'a k'u nafalan ye an bɛ alahu subhanahu wa taala deli n'an yɛrɛ taara don min na an ka maa sɔrɔ min bɛ kalan kɛ an ye ya rabbi ala m'o kɛra an ye ka d'a kan o de y'an ka sira ye o de ye alakira ka sira ye sallallahu alaihi wa sallam maa si min hakilina don o la o ye diinɛ lasili de ye o de bɛ yen depuis kunu o de bɛ yen depuis bi o de bɛ yen fana ila an yarisa allahu al-arda wa man alayha wa huwa khairul warisin an bɛ alahu subhanahu wa taala deli inshallah an y'a kanu bi juma an bɛ seli de la selidon an ye sanbe ye an y'o duwawu kɛ nka an y'a kanu bi ni fɛn o fɛn bɛ yen waati min na n'o kuma cayara surtout an ka radio privéw la ka lagosiw k'a la an bɛ fitinin min dɔn a la dalilu la o ka fɔ n'o kɛra silamɛw b'a dɔn k'a fɔ u bɛ min kan u bɛ denganiya kan u ka diinɛ baara la an bɛ alahu subhanahu wa taala deli ya rabbi a kɛ ko ɲuman ala m'a nɔgɔyara an n'aw ye ya rabbi jamana ala m'a basigi la an bɛ alahu subhanahu wa taala deli seli caman bɛ alahu subhanahu wa taala fɛ ya rabbi ala ka seli ninnu yira an na seli caman bɛ alahu subhanahu wa taala fɛ ya rabbi ala k'a yira an na a k'a yira an na ka sɔrɔ jamana bɛ hɛrɛ la a k'a yira an na ka sɔrɔ an bɛ basigi la an bɛ alahu subhanahu wa taala deli ya rabbi ala k'an ka politikimaw ala k'u bɛɛ kelen ma
fitna ala kana do anga jamana in kono jamana in sengena jamana in torola jamana in nyanina ni ya jatemine du min kono ni selina ni dutigi maseka saga soro dutigi min maseka finin soro ka da de ma o de kacha kada ka jamana be geleala na mamiri alala nan ko ambe geleya wara tatugun ko da jamana inga an kan ka hina jamana ina tin sade an kan ka hakili soro sade ambe Allah subhanahu wa ta'ala dile ala de hakili man tige ya rabbi ala ma hakili man dira ya rabbi ala ma bendo na nga jamana kono ala kan kishi fitna ma ala kan kishi balawuma Allah ta'ala ko ke ala kira Muhammad barka kama bato munun kera sisan ulu bato kama ya rabbi ala mo kera Allahumma izzal islam wal muslimin wa zilla ash-shirka wal mushrikin wa dammir al kafirin a'da' ad-din واحمي كيد الزنادقة والملحدين اللهم كل من أرادنا وأراد بنا سوءا فأشغله بنفسه ورد كيده في نحره واجعل الدائرة عليه واجعل تدبيره تدميره يا سميع الدعاء برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقم بسم الله الرحمن إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ما قدروا الله حق قدره إن الله لقوي عزيز ومن الناس إن الله سميع بصير يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم ولا الضالين إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الله أكبر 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 أكبر
Allahu akbar, Allahu akbar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. An bɔlen kɔfɛ ka juma seli ka ni khutba nafama in lamɛn an bɛ Alahu taala deli khutba min kɛra Ala ka faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. Juma min selila dugawu minnu kɛra an bɛ Alahu taala deli Ala ka bɛɛ lajɛlen minɛ ɲɛ. Juma seli tɛmɛnen kɔfɛ an nana an ka alimami sɔrɔ an ka so. Ɲininkali damadama min bɛ an bolo an bɛ fɛ ko o tɛngu a la. Alimami folen kɔfɛ imam an ka ɲininkali fɔlɔ ye jumɛn? Alimami yɛrɛ ye jɔn ye? Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Alhamdulillah, alimami tɔgɔ Muhammad Musa Diallo, tɔgɔ ye Muhammad ye, fa ye Musa ye, Thierno Musa Diallo. Ale de kun ye quartier alimami ye depuis 1952 fo ka se a ka fatuli ma salon. Donc n ba ye Ajanɛnɛ Diallo ye, donc n bangena Bamakɔ yan nɔ Badalabugu, donc n ye n ka denmisɛnniya fo ka se 100 ma an bɛ Badalabugu, donc après an yɛlɛmana Torokɔrɔbugu yan nɔ, donc maintenant fo ka se bi ma an bɛ Torokɔrɔbugu, an ma taa yɔrɔ wɛrɛ si la. Alhamdulillah, kalan kɔni ne ye Thierno Musa ka kalanden de ye, ka kalan fanba kɛra Thierno Musa yɛrɛ de bolo, n ma taa kalan na fan wɛrɛ fɛ, sauf que n ye formation possibilité sɔrɔ arabu jamana dama la ni tubabu jamana Yougoslavie kɔrɔ en 95 Macédoine, donc n y'o formation kɔni n y'olu kɛ ka n ka niveau perfectionner, sinon kalan yɛrɛ asili bɛɛ n ye min kɛ cɛkɔrɔba fɛ ye. Bon, i b'a dɔn du in yɛrɛ donna alimamiya la, n y'a fɔ cogoya min na depuis 1952 an wolola ka sɔrɔ cɛkɔrɔba ye alimami ye. Bon, ne n kɔrɔkɛ tun bɛ yen mais o fatura, donc ne de bɛ komi ye denkɛ fɔlɔ ye. Bon, cɛkɔrɔba nana dɛsɛ, a bɛ san fɛn o fɛn san 20 ye bi a b'o bɔ, cɛkɔrɔba dɛsɛra, a kɛra banabaatɔ ye, donc maintenant ne kɛra ka nayibu ye directement, et puis a dɛsɛlen n ye misiri ta, ni misiri mɔgɔw ka jɛn ye n'an ka président Alaji Lansini Jakite a ka jɛn ye, parce que hakili b'a la ne taara umura la 1993 n ye kalo kelen kɛ Arabi Saoudite, n nalen min cɛkɔrɔba ye n bila ka juma seli, n nana dɔrɔn juma fɔlɔ min dar'o kan cɛkɔrɔba ye n bila ka mɔgɔw seli, juma min dar'o kan fana n ye mɔgɔw seli, juma 3 ka tugu ɲɔgɔn na. Bon, i b'a dɔn farafinna an ka misiri kɔnɔnaw kuma dɔ la bɛnbaliyaw ni fɛnw b'a kɔnɔ, dɔw ye question posé ko alimami bɛ yan a tɛ dugu la, a ma taa dugu la, bana t'a la, a b'a den bila ka mɔgɔw laseli ko dalilu jumɛn b'o la. Donc kelen o su yɛrɛ bɛɛ fɛ misiri commission président ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan misiri kɔnɔ, a ko bon voilà an tun bɛ alimami ko crise yɛrɛ bɛ an na, cɛkɔrɔba bɛ ka dɛsɛ, nayibu t'a la, a ka nayibu min tun bɛ yen nɔ sanfɛ misiri balawu min tun bɛ yen o nɔgɔyara, sanfɛ misiri dayɛlɛla o taara, donc juma nayibu t'an bolo, donc Muhamad désignera k'a kɛ juma nayibu ye. Donc 1993 ne désignera k'an kɛ officiellement, parce que o y'a sɔrɔ déjà an bɛ mɔgɔw seli, mais ce n'était pas officiel, donc a kɛra officiel ye 1993. Donc bon, cɛkɔrɔba fatuli o y'a sɔrɔ denmisɛnninw fana, ne fana dɔgɔninw ni n denw olu fana bolo donna la, donc a ma kɛ kuma wɛrɛ ye quoi, parce que déjà baara in tun bɛ sen na depuis cɛkɔrɔba balolen, voilà. Non, ne quartier misiri fɔlɔ ye quartier yɛrɛ misiri min dira, et puis anw ka du de ye du kelen ye Torokɔrɔbugu, du min dira depuis an bɛ Marikɔnbugu la, i b'a dɔn Marikɔnbugu mɔgɔw de yɛlɛmana ka na Torokɔrɔbugu yan, donc misiri dilen so min dira k'a fɔ ko nin alimami ka so de, an ka nin so min filɛ an m'a san, so in dira de ko quartier alimami ka so, donc alimami tɛ yen min ka kɔrɔ ni anw ka alimami ye, y'a ye alimami tɛ Torokɔrɔbugu min ka alimamiya ka kɔrɔ ne yɛrɛ ta ye, kuma tɛ n fa ta kɔni ma, voilà. Donc anw de ye alimami kɔrɔbaw ye quartier kɔnɔ yan nɔ, alhamdulillah. Alhamdulillah, bon dɛmɛ n'i ko an mago bɛ a la, i ma nkalon tigɛ, n'i y'a fɔ fana k'an mago tɛ a la f'a ka expliquer. Misiri cɛw bɛ seli yɔrɔ min na, an dɔgɔkɛ dɔ bɛ yen nɔ, ala kɛmɛ ka sɔrɔ k'a yɛrɛ ye bi, a y'a ye an sɛgɛnna min kɛ, ale nana a ye engagé, a ye misiri yɛrɛ ci depuis soubassement a y'a ci ka yɛlɛ n'a ye sanfɛ, ale kelen de bɛ k'a jɔ, donc a ye engagé ale b'o kɛ, mais an fana ye initiative ta musow ka yɔrɔ,
i ɲɛ b'a la ale fana degun bɛ musow kan ni sunkalo sera sisan musow bɛ seli kuma dɔ la tarawihu ni tahajudu la u bɛ seli sanji kɔrɔ donc an bɛ fɛ ka yanni cɛw ta in ka ban i komi o kɛra étage ye an bɛ fɛ ka musow ta fana an bɛ fɛ k'o kɛ étage ye musow ta fana maa dɔ tun y'i kan bɔ k'a b'an dɛmɛ a la mais a bɛ san kelen bɔ sisan don o don a b'a fɔ hakili b'a la donc a bɛ komi yen sira fɛ an mago bɛ dɛmɛ na ni mɔgɔ min bɛ se k'an dɛmɛ musow ka misiri u ka se ka kɛ étage ye an mago b'o dɛmɛ na sinon cɛw ta in an balimakɛ Karaɲara ale ye engagé ale b'o kɛ fo ka taa s'a dafali ma inchallah kumakan laban min bɛ o de ye ka wele bila Mali silamɛw ma an bɛ nin waati min na nin waati in ka gɛlɛn Mali ɲɛnamaya la an ka hakili to jamana la an ka hakili to jamanadenw politique kow kana an bila ɲɔgɔn na an k'an ka jamana ci an ka hakili to ɲɔgɔn na an minnu ye silamɛ ye an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka kuma ni ɲɔgɔn ye an ka ɲɔgɔn ladi ala ko wal asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr donc adamadenw f'an ka ɲɔgɔn ladi ka to ka tiɲɛ dɔw fɔ ɲɔgɔn ye ka to ka ɲɔgɔn bilasira ni an tɛ ɲɔgɔn bilasira dɔrɔn adamaden mana to i kelen ma i bɛ taa ŋaɲa na donc il est bon bi jamana bɛ situation min na silamɛw yɛrɛ ka ɲɔgɔn ye communauté musulmane yɛrɛ ka ɲɔgɔn ye an bɛ se ka mun de kɛ pour que fitina kana wuli an ka jamana kɔnɔ an bɛ se k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka mun kɛ pour que balawu yɔrɔ bɛ jan an ka jamana la o wele kan de bɛ ne bolo bi ka d'a kan bɛɛ bɛ da bi mais i tɛ sunɔgɔ ye hakili sigilen tɛ ka d'a kan ko minnu dulonnen don ala ma an kisira fitina ma fitina n'a wulila a bɛ dan yɔrɔ min na maa si t'a dɔn ni ala yɛrɛ tɛ donc vraiment jamana in sɛgɛnna an bɛ Alahu taala deli ala kana fitina wuli an fɛ ala kana balawu wuli an fɛ silamɛw ala k'an don da kelen fɛ k'an bɔ da kelen fɛ alakira n'a bɔnnaw barika kama wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. an tun ye min sɔrɔ k'a lase aw ma an ka bi juma khutuba la n'o ye an ka jamukan Sherifila TV la jamukan min bɛ wuli ka se an ka juma alimamiw ma k'u ka juma khutuba nafama ninnu ta k'a lase silamɛw ma walasa a nafa bɛ bonya bɛɛ lajɛlen bɛ a nafa sɔrɔ an tun bɛ i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na an tun bɛ Torokɔrɔbugu misiri fɔlɔ la n'o ye alimami ye an karamɔgɔ Muhamad Musa Jalo ye an bɛ Alahu taala deli ala ka sijan ni kɛnɛ ni labanko ɲuman ala k'o nɔgɔya an ni a ye ala ka barika don du la halibi ka barika don misiri la misiri baara tɔ an bɛ Alahu taala deli ala ka a nɔgɔya wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون